Anga wale nyuma non wole be ka ɲɛsin aw ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw minnu be ni kuma in na kɛmɛ ka ɲɛmada ka ɲɛsin jabaraniw ma walasa faamuya bɛ se ka sɔrɔ aw fɛ Sherifila TV bamanankan kunnafoni na min bɛna walawalali kɛ aw ye Mali kunkan ani diɲɛ fan wɛrɛw kunkan b'a fɔ yan kɔni y'a kuma selen bakuruba kunnafoniw filɛ. Mali jamana ɲɛma Elhaji Ibrahim Boubacar Keita bɛ taamana ka ɲɛsin Saudiya jamana mɔ taama senfɛ ani jɛkuluba fila ma ɲɛmaw jɛra ka sigi jɛkuluba fɔlɔ Banque Islamique de Développement BID ani Organisation de la Coopération Islamique OCI ma ɲɛmaw u ye a lajɛ baaraw bɛ se ka kɛ ɲɔgɔn fɛ cogo min bɛ se ka kɛ nafa ye Mali jamana mɔ. Lajɛ dɔ sigira senga alamisa avril kalo tile 20 kunnafonidilaw tɔgɔla so la Maison de la Presse Dar Salam denmisɛnninw ka jɛkulu Conseil national de la jeunesse CNJ ani farafinden minnu sigiyɔrɔ bɛn bɛ Allemagne jamana mɔ kunnafonidi bɛ se ka kɛ tunganata gwɛlɛyaw kunkan jogo min kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna kwaji kana minɛni ka nazarala lasɔrɔ an ka bamanankan kunnafoni na kumabaw ye ninnu de minnu ni sɔnni u bi walawala aw ye aw dangana. Anga jamana ɲɛma Elhaji Ibrahim Boubacar Keita bɛ taamana ka ɲɛsin Saudiya jamana ma taama min senfɛ ni ani Saudiya jɛkuluba fila ɲɔgɔnna ma ɲɛmaw sigira ka kuma ka yira k'a fɔ u bɛ se ka lajɛ ka baaraw don ɲɔgɔn na cogo min na min bɛ se ka to u bɛ se ka kɛ nafa ye an ka jamana ma jamana ɲɛma Elhaji Ibrahim Boubacar Keita taama in senfɛ ani jɛkuluba fila minnu sigira fɔlɔ o ye Banque Islamique de Développement BID o ma ɲɛma ni o ye Dr Ahmed Tik ye o tɛmɛnen kɔfɛ u ko jɛkulu min ma ko Organisation de la Coopération Islamique OCI ani o ma ɲɛmaw fɛnɛ sigira ka kuma min na sigi u bɛ taa kunjɛ fan filaw ye a lajɛ don nataw la baara dɔw bɛ se ka waleya Mali jamana kɔnɔ ni Saudiya jamana jɛkuluba fila ninnu ka dɛmɛw ye minnu bɛ se ka kɛ nafasɔrɔ siraw ye an ka jamana ma o ka fɛnɛ Bacili bɛ walawalali ba kɛ an ye o ko kan. An ka jamanakuntigi Elhaji Ibrahim Boubacar Keita a bɛ taama min na Royaume d'Arabie Saoudite Saudiya la o dugutaga in senfɛ a ye taama kɛ ka ɲɛsin Medine dugu ma. Mali jamanakuntigi a n'a ka jamakuluw ka fara a jatigilakaw kan u jɛra ka seli ɲɔgɔn fɛ an kuntigi Muhamad kisi ni nɛɛma b'a ye o ka misiri sanuman kɔnɔ Medine seli min senfɛ duwawu don kɛra ka ɲɛsin Mali jamana ma walasa bɛn ani basigi o bɛ se ka don cogoya min na o tɛmɛlen kɔfɛ an ka jamanakuntigi Elhaji Ibrahim Boubacar Keita a n'a ka jamakulu u y'u kunda yɔrɔ min kan o ye Jeda ye u selen Jeda dugu kɔnɔ silamɛya wari bonba min bɛ yen ko BID ni o ye Banque Islamique de Développement ye o ma ɲɛma Dr Ahmed Tik a ye kibaruya duman da an ka jamanakuntigi Elhaji Ibrahim Boubacar Keita kulo kan k'a fɔ ko ale a tɛna janya tuguni ko Mali jamana bɛna dɛmɛɲɔgɔnyaba sɔrɔ musakako nasira fɛ ka bɔ Banque Islamique de Développement yɔrɔ taama in tile 4nan don Mali jamana ɲɛma fɛ Arabie Saoudite taama min ni a laɲinina Arabie Saoudite masakɛ fɛ ni o ye Salman bin Abdul Aziz Al Saudi ye Mali jamana ɲɛma IBK a n'a ka jamakulu an b'aw ladɔnniya k'a fɔ u donna don min na Medine dugu kɔnɔ o kɛra ka bɛn ni arabadon ye ka bɛn ni alamusadon ye an ka jamanakuntigi Elhaji Ibrahim Boubacar Keita a n'a ka jamakulu donna Jeda ye min ni a bisimila bonya ani karama sugu bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ni ka sɔrɔ ka labanna ni ka sɛnsɛn ka taa bisimila dunanjigisoba kɔnɔ ni o ye palais belebele labɛnnen Jedakaw fɛ maa ɲɛmaw jiginyɔrɔ kama Jeda taama in senfɛ an ka jamanakuntigi Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ani Banque Islamique de Développement ma ɲɛma Ahmed Tik u ka sigiw tɛmɛnen kɔfɛ Banque Islamique de Développement a ma ɲɛma y'a jira ka kɔrɔfɔw la k'a fɔ dɛmɛɲɔgɔnya min ni u bɛna kɛ Mali jamana ye sɔnni a lati janya o musakaw bɛna t'u jɔ dolari wari la fo $500,000 la wa o musaka in a bɛna ta ni ka don da caman de fɛ sɛnɛkow b'o la kalanko ani bolifɛnko Banque Islamique de Développement a ma ɲɛma a ko ani an ka jamanakuntigi Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ka sigi kɔnɔna na ko baara bolodalen min bɛ jamana ɲɛma in bolo ka ɲɛsin Mali jamana ma ko a y'a hakilina bɛɛ lajɛlen faamu kɛrɛnkɛrɛnnenya la a da sera fɛn min ma Algérie bɛ kan sɛbɛn waleyali ko Mali jamana kɔnɔ k'u n'a lajɛ ka Mali dɛmɛɲɔgɔnya walasa o bɛn n'o kelenɲɔgɔnya o bɛ se ka sabati cogoya min a tilala k'a jira k'a fɔ dɛmɛɲɔgɔnya wale o bɛna ta ka ɲɛsin denmisɛnnilakaw ma kalanko nasira fɛ kalanyɔrɔw kɔnɔ ani denmisɛn minnu bɛ yen nɔ ni u ma don lakɔli yɛrɛ la ka fɛɛrɛ kɛ ni k'olu tɔgɔw sɛbɛn kalan na walasa olu bɛ se ka kalan cogoya min na wari bonba BID a ma ɲɛma ka kɔrɔfɔw la a ko baara bolodalen dɔ fana o bɛna ɲɛsin fɛn minnu ma o bɛ tali kɛ babili dɔ jɔli kunkan Bamakɔ n'u k'a ma ko pont ani kuran ninnu ta yɔrɔ belebele k'o baaraw fana bi baara bolodalen ninnu na wari bonba in ka baara bolodalenw na ka ɲɛsin Mali jamana ma pankurun jigiyɔrɔ dɔ o fana kan ka ladilan Kidali marabolo kɔnɔ siraba min bɛ Sevare ani Gawo ni ɲɔgɔn cɛ
ani siraba min nun bɛ ta Kidali fo ka taa bila Algérie dancɛ la k'olu baaraw fana bɛna lajɛ ni k'a lawaleya. An ka jamanakuntigi El Hadji Ibrahim Boubacar Keita ani mɔgɔba filanan min jɛra ka sigi kɛ o ye Organisation de la Coopération Islamique OCI o sɛbɛnfura ɲɛnabɔla ye n'o ye jɛkuluba ye n'o bɛ diɲɛ silamɛ jamanaw fara ɲɔgɔn kan jɛkulu kelen kɔnɔ. U ka sigi sen fɛ da sera kɔrɔfɔ min ma o bɛ tali kɛ fɛn min kan o ye OCI jɛkulu ka dɛmɛɲɔgɔnya ye an'u ka kokɔrɔmadɔnni wale k'a ɲɛsin Mali jamana ma sira camanw kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali jamana dɛmɛɲɔgɔnyali ka banbagancimɔgɔw kɛlɛ. Conseil national de la jeunesse denmisɛnninw dɔgɔla jɛkuluba do Mali kɔnɔ u ye a lajɛ ka sigi dɔ n'u don ka bɛn ni Alamusa avril kalo tile 20 ye kunnafonidilaw tɔgɔ la so la Maison de la Presse Dar es Salaam kɛnɛ min ka minisiri fila kun bɛ ka minisiri fɔlɔ Amadu Koyita denmisɛnniya minisiri ani baarako ni baaradegeko minisiri ni o ye Mawluda Ben Katara ye wa kɛnɛ in mɛnɛ ka farafinde minnu sigiyɔrɔ bɛn bɛ Allemagne jamana ma olu ka jɛkulu k'a ma ko Réseau des Africains d'Allemagne olu fɛnɛ kun bɛ a kɛnɛ ka laɲini kun tɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka min ye ladilikanw ye ka o lase denmisɛnninw ma tunganata gwɛlɛyaw kun kan kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna minnu ni olu bɛ kwaji sira minɛ ko u bɛ don nazara la ka saraw minnu bɛ a la faratimako minnu bɛ kɔnɔ ka se ka walawalali kɛ olu kun kan an ka maa minnu kun bɛ a kɛnɛ ka Sherifila TV jabarani tɔgɔ la o ye Amadu Kamara n'a ka jatala Seydou Ɲare. Mali denmisɛnninw ka jɛkuluba min bɛ an ka jamana kɔnɔ n'an b'a wele ko CNJ Conseil national de la jeunesse du Mali n'a ɲɛmaa ye Mohamed Saliya ye ka fara farafinde minnu sigilen bɛ Allemagne jamana kan n'u ka ɲɛmɔgɔba ye Sylvie ye n'an b'u wele ko Réseau des Africains d'Allemagne u ye nin kunnafoni di kɛnɛ sigi walasa ka Mali denmisɛnninw k'u ladɔnniya kɔlɔlɔ jugu minnu bɛ tunganfɛta ka tila k'a yir'u la ko a bɛ ka mɔgɔ caman de bɔnɛ a nin na an bɛ wagati min na ko sisan. Lancement min kɛra nin ye n'an b'a fɔ o ma tubabukan na immigration clandestine n'o ye denmisɛnninw bɛ ji sira min ta ka tubabula sɛgɛrɛ ala b'a dɔn bi a tiɲɛni bɛ ka se an ka jamana ma n y'o de fɔ n ka ɲɛli kɛnɛ ka kɔrɔtɛ k'a fɔ k'an bɛ tungarakɛw contre la an b'a dɔn tungarakɛw jɔyɔrɔ ye fɛn min ye Mali kɔnɔ an b'a dɔn tungarakɛw san kɔnɔ u bɛ min na don an ka jamana kɔnɔ n y'o de fɔ n ka tubabukan na n'u bɛ min ladon an ka jamana kɔnɔ san kɔnɔ o ka bon ni tubabuw bɛ min d'an ma ko dɛmɛ donc jɔyɔrɔ min fana b'u la an ka jamana développement na an b'o dɔn mais an ko an bɛ waati min na bi an ka jamana gɛlɛya dɔw b'a la o ye tiɲɛ ye n'i y'a ye jeunes bɛ bɔ ka nin sira ta u b'a dɔn k'a fɔ ko sira nin ka gɛlɛn u b'a dɔn k'a fɔ ko sira nin u bɛ se k'u nin to mais malgré tout u bɛ taa donc mun de la u bɛ kɛ n'an y'o dɔn u bɛ taa mun na parce que baarako gɛlɛyalen don u bɛ taa mun na parce que bolomɛrɛko gɛlɛyalen don u bɛ taa mun na parce que chômage kɛlen bɛ ka jamana la segin kɔ dɔɔnin donc anw ye gouvernement de anw ta tɛ ka constat kɛ anw bilala yan pour ka se ka solution de sɔrɔ la anw bilala yan nɔ pour que an bɛ se ka condition créer min b'a to jeunes kana ɲɛbɔ jamana wɛrɛ fɛ ka tɛmɛ u ka jamana kan parce que n'i ko jeune jeunesse ko bi n'i ko jeunesse ko sini minnu kan ka jamana jɔ n'olu bɛɛ bɔra n y'a fɔ n ko terrorisme b'an fɛ yan chômage b'an fɛ yan nka immigration clandestine bɛ fagali min kɛ a ka ca n'a bɛɛ ye. jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen n'o ye Réseau des Africains d'Allemagne a ɲɛmɔgɔ ka fɔ la maa ba yirika de ni bɛ tɔw san o san kɔgɔji la ani cɛncɛn kan ka sababu kɛ tunganfɛta o kɔlɔlɔw ye. donc an bɛ se ka mun kɛ an bɛ jeunes sensibiliser fɔlɔ an bɛ jeunes informer an kana dɔgɔtɔrɔ ma il faut qu'en tant que gouvernement o de la n ko ne ni ministre de l'emploi an bɛ n'a fɔ kɔɔri kelen fogofogo ne ye kelen ale ye kelen parce que jeunes ka mina ko kuma bɛna fɛnw ye an b'o s'ale ma ale de chargé len don emploi la an k'a lajɛ an bɛ se ka emploi créer cogo min na an ka jamana n'i y'a ta bi k'a fɔ ko c'est un pays agropastoral i mana taa office d'ingénieur lajɛ an b'a dɔn loi voté len don k'a fɔ ko aménagement fɛn o fɛn mana kɛ 10% ka se ka di jeunes ma an b'o kɛlɛ la avec le ministre de l'agriculture le ministre de l'emploi programme caman b'an fɛ yan a ye APJ bɛ yen FIER bɛ yen PROCEJ bɛ yen ANP bɛ yen FAR bref programme caman bɛ yen nɔ min b'a to n'an y'an fanga fara ɲɔgɔn kan an bɛ se ka jeunes la to anw fɛ cogo ɲuman k'u lasigi cogo ɲuman kuma dɔrɔn tɛ se ka kɛ dɛ n'an ye baara ɲini ka d'u ma n'an ye bolominɛyɔrɔ ɲini ka d'u ma n'an sera ka fɛn d'u ma min b'a to u bɛ se k'u yɛrɛ ladon min b'a to u bɛ se k'u ka du ladon min b'a to u bɛ se ka ko kɛ jamana ye a ka ca Ala fɛ o tɛ taa donc an nana o de la k'a fɔ an bɛ campagne nin kɛ nka an fana b'o baara kɛ an b'a ɲini fana k'an dɛmɛ a baara la parce que a baara an kelen tɛ se aw de ye kunnafonidilaw ye aw de bɛ kumakanw cɛri ka taa Mali fan bɛɛ an k'an dɛmɛ k'a fɔ jeunes ye c'est vrai gɛlɛya bɛ yen nka maa kana i baloko bila i fa fɛ yen donc immigration an t'a contre la mais an k'a kɛ immigration régulière ye sira ɲumanw ka t'o fɛ mais min ye ka taa bateau ta dɔw b'u la nɛgɛn an k'o kɛlɛ kɛ mais en même temps an ka baara kɛ jamana kɔnɔ
jamana ka développer ni jamana développer la jeri si tɛ bɔ Mali kɔnɔ. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko barodala sigi in senfɛ u ni kunnafoni dilaw ni ɲɔgɔn cɛ a kɔni kɛra sababu ye walasa ka Mali denmisɛnninw k'a yir'u la k'a fɔ ko tunganfɛtaga dogolen ko a cɛ ka jugu wa a kɔlɔlɔ o de ka jugu n'a bɛɛ lajɛlen farafinna denmisɛnninw kan. Bɛnkan sɛbɛn min dɛgɛnɔ bilala malidenw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ Algérie sigi senfɛ ni a kɔnɔkuma bɛ ka wale kɔnɔkuma dɔ ye ka lajɛ sigida ɲɛmayasow nɔna bila jɛkuluw ka coko yɔrɔw la yɔrɔw minnu ni sigida ɲɛmayasow ma se ka sabati ye u k'a ma ko autorité intérimaire bibi na Mali dugukolo fan da naani bɛɛ lajɛlen la kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna jamana kɔrɔyanba kɔni fɛ sigida ɲɛmayasow bɛɛ fa bɛɛ fɛ ni a tɛ fa min fɛ a nɔna bila jɛkulu bɛ yen ni o ye autorité intérimaire ye kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna marabolo duuru minnu bɛ jamana kɔrɔyanba fɛ ni ko ɲɛsinkun bɛ u mɔ a jarala k'a fɔ a sigida ɲɛmayasow bɛɛ lajɛlen sera ka sigi sen kan an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ bibi in na olu ka baara bɛna kɛ fɛn min ye o ye Mali fanga yɛrɛ bɛ se ka nin yɔrɔ kofɔlen ninnu lasɔrɔ cogo min marabolo duuru ninnu kɔnɔ o tɛmɛnen kɔfɛ min ye kalataw ye don nataw la a ka se ka olu fɛnɛ labɛn Tombouctou ani Tawudeni a sigida ɲɛmayasow nɔna bila jɛkulu autorité intérimaire cokora Tombouctou ta yɛrɛ min kun gwɛlɛ ale kun don ni jɛkulu dɔ ka wuli ka jɔ ye jɛkulu min bɛ yɛrɛ wele ko Congrès pour la justice dans la Zawada CJA ni a kɛnkun bɛ ka mugu ni kisɛ ta ni ka cɛsigi dangaw joko ka Tombouctou dondaw lakoli u k'a ma ko checkpoint o bilama wuli bɛ ka bɔ yen wa mi aw ladɔnniya fana k'a fɔ Mahamadu Jaguraga ni ale ye jamana ɲɛma El Hadji Ibrahim Boubacar Keita nɔna bila kɛrɛnkɛrɛnnen ye Algérie bɛnkan sɛbɛn waleli la u k'a ma ko haut représentant du président de la République pour l'accord de paix au Mali ale y'a yira k'a fɔ baaraw kɔni mɛnna sen na nka gese dɔnɔ taama dekun don n'a ma ɲa k'a fɔ faso de bi ta k'o yanga k'o bila fɛn bɛɛ ni sanjɛ a y'a ko laɲini ye min ye o sera ka sabati dɔw fana ye a jira k'a fɔ yɛlɛma min donna jamana ɲɛmayaso kɔnɔ kɔsada in na ni minisiri falenw ye o de kɛ n'a kɛ k'a teliya wa o ɲininkali tɔ min bɛɛ a kɔni mana tigɛ dawuda kɔni nka maa min ɲɛsinkun bɛ minisiriya la mara cɛma bɔli ma décentralisation Alhassane Aga Ahmed Musa ale kɔni ye maa kura ye mara cɛma bɔli minisiriso la o de kɛ n'a kɛ k'a sendeliya wa o ɲininkali tɔ min kɔni bɛɛ an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ Boubacar Ould Hamadi ni ale ye Tombouctou sigida ɲɛmayasow nɔna bila jɛkulu ɲɛma ye ale kɔni ko a bilama kɔrɔtɔ bɛ sa de baara de ka se ka daminɛ joona k'i kɛ baara ka wa ale ka baara in mɛnɛ kɔnɔna na a b'a fɛ ni ka baara kɛ ni sigida den bɛɛ lajɛlen ye maa tɛ bɔ maa la ko siya ko dan b'a yɛrɛ ye maa tɛ bɔ maa la ko diinɛ ko dan b'a yɛrɛ ye kulu marafɛntigi o kulu marafɛntigi fɛnɛ bɛ yen k'a n'a bɛɛ lajɛlen bɛ jɛ ka baara kɛ nin b'a jira k'a fɔ kalo caman kɛlen kɔfɛ a bɔli la a jɔ a kɔrɔ yɔrɔw minnu bɛ yen nɔ ni olu sigira ɲɛmayasow nɔna bila jɛkuluw cogolew gwɛlɛyalen kun don autorité intérimaire olu bɛɛ lajɛlen sera ka cogo sa ka da tulo kan k'a fɔ an ka jamana ɲɛmaw ye a lajɛ n'a ma ɲa k'a fɔ lakanabaliya o ɲɔɲɛ bɛ farafinna jamana caman kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna an da jɛnbɔ ɲɔgɔn jamanaw ka taa se an ka jamana kɔrɔyanbaw ma jamana ɲɛmaw ye a lajɛ u ko fɛn min ma ko état d'urgence ka lajɛ ka walankata ka se tile 10 ma ko kura a dabakun de ye lakana tigilamaw bɛ se k'u ka baaraw kɛ u fɛrɛ ma walasa maa minnu bɛ yen nɔ ni surew don anjɛla olu bɛ se ka woloma ka bɔ anjɛla kuma bɛɛ wulikajɔ bɛ se ka kɛ nɔgɔyala lakana tigilamaw fɛ ka olu sɛgɛrɛ k'u salo ka bɔ anjɛla hakilina in sigira sen ka jamana ɲɛmayaso fɛ tile 10 ɲɔgɔn na o bɛ kɛ état d'urgence la kalo 17 maa bɛ se k'a fɔ o de kɛn bɛ état d'urgence la an ka jamana kɔnɔ Ousmane Sogore Baba Keita olu ka wulikajɔ bɛ kɛ sababu ye an ka caman faamuya o la n'i ye jateminɛ boloda ka ɲɛsin an ka jamana ka lakanako ma ani an kɛrɛfɛ jamana tɔw i b'a sɔrɔ a jamanaw ka lakanako a yoboyabalen don ni banbaciw ka babaliw ye an'u ka wulikajɔw ka taa se dan karili la alamadenw ma an'u bolofɛnw o de kadara kɔnɔ an ka jamana gouvernement a ye dɔ fara état d'urgence janya kan ni tile 10 ye jamana fan bɛɛ lajɛlen fɛ n'o sigira sen kan ka bɛn araba ma avril kalo tile 19 jamana ɲɛmaw ye mesure min ta na a bɛ ne kɔnɔ a ka ɲi de parce que a bɛ jamanadenw hakili lasigi n'u bɛ yɔrɔ o yɔrɔ Mali kɔnɔ u hakili ka se ka fɔ fanga kanalamɔgɔw u bɛ yɔrɔ bɛɛ wa u bɛ se ka don so bɛɛ kɔnɔ waati bɛɛ ka minɛli kɛ a bɛ mɔgɔ hakili lasigi. Bon hakilina ɲumanba don ni mɔgɔ min y'a lajɛ sisan nɔ bɛɛ de jatigɛlen sigilen don i t'a dɔn fɛn min b'i sɔrɔ dugu kɔnɔna yɛrɛ mɔgɔ bɛ kafo ɲɔgɔn ka yɔrɔ min na i n'a fɔ komi suguba ninnu artisanat fanfɛlaw o yɔrɔw la
hakili la sécurité kan ka bonya yen yɔrɔ ninnu na kosɛbɛ parce que yen nɔ de mɔgɔw ka ca yen yɔrɔ la bon ni mɔgɔ kuntan minnu fana b'an tu la u bɛ o yɔrɔ façon de ɲini ka tiɲɛni kɛ u bɛ yɔrɔ ɲini fana mɔgɔw hakili t'a la k'u bɛ se ka se yɔrɔ min na mɔgɔw hakili t'u la yɔrɔ min na u bɛ taa yen yɔrɔ de la ka taa tiɲɛni kɛ a ka ɲi nka an bɛ ka min kɔlɔsi duguba yɛrɛ kɔnɔ yan nɔ mɔgɔw kɔni b'u ka kow la bɛɛ bɛ taa a ka sira fɛ mɔgɔ hakili yɛrɛ tɛ kɔrɔnfɛla la n'i bɛ bamakɔ yan nɔ n'i bɛ duguba caman na Sikaso ninnu ni Kayi ninnu a bɛ n'a fɔ i yɛrɛ hakili tɛ a la ko Mali bɛ dingɛ min kɔnɔ o tile tan kofɔlen kɔnɔ a bɛ wajibiya jamanaden bɛɛ ka jamana gouvernement a mana sariya kura minnu ta bɛɛ lajɛlen k'o labato sécurité kɔni jamana kɔnɔ jamanaden bɛɛ n'a ka kan bi Mali kɔnɔ Mali bɛ état min na bi maliyɛn bɛɛ de ka kan ka fara ɲɔgɔn kan ka lakana mɔgɔw n'u dɛmɛ pour que jamana bɛ se ka lakana cogo min na a ka lakana ka ɲɛ parce que maa tɛ se ka taama nin cogo na jamana kɔnɔ f'i ka dɔn ko fanga dɔ bɛ yen nɔ n'i ye tiɲɛni kɛ maa bɛ yen nɔ bɛ se ka don o yɔrɔ bɛɛ k'i minɛ justice ko t'o ye i ka minɛ ka taa i ɲagi i ni ɲagali min ka kan moyen t'an ka mɔgɔw bolo yan nɔ moyen min b'u bolo u bɛ baara kɛ n'o de ye bon o baara fana na matériel sophistiqué t'u bolo i n'a fɔ comme pays développé o donc n'u nana gɛrɛla anw na population na ka na ɲininkaliw kɛ anw de kan ka information fiable d'u ma min bɛ se k'u ka baara nɔgɔya u bolo mɔgɔw yɛrɛ ka kan ka jate minɛ sisan kɔni an b'an bolo di ɲɔgɔn ma mɔgɔw ka kan ka an yɛrɛ dama bɛ ɲɔgɔn dɔn duguba kɔnɔ hali dugu fitininw na ni dunan nana dugu kɔnɔ mɔgɔw ka kan k'a dɔn min bɛ sen na a bɛ n'a fɔ mɔgɔw yɛrɛ de tɛ fanga dɛmɛ a ka baara la foyi tɛ fɔ ɲɛmɔgɔw ɲɛna bɛɛ ye ka to yen nɔ an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ni sariya kura mun tara jamana gouvernement fɛ n'a bɛna kɛ sababu ye ka jamanadenw ka hakɛ dɔw minɛw la sanga kɔnɔ a bɛna lawuli de fɛɛrɛ mun talen don an ka jamana ɲɛmaaw bolo ka se ka banbaciw kɛlɛ k'o fɛɛrɛw sinsin ni minɛ jolenw bilali ye an ka lakana tigilamaw ka bolo kan avril kalo ani mai kalo yani sangunanji ka bi a fundeni ka bɔ tile barika ka bɔ Mali jamana kɔnɔ wa o waati fɛnɛ na min ye maaya kɛli ye a ka gɛlɛ kuma dɔw kɛrɛnkɛrɛnnenya na baarako ta fan fɛ ani du kɔnɔnaw na fundeni a bɛ maaw degun kosɛbɛ wa waati kelen de fɛnɛ na min ye kurantigɛ banbaliw ye olu fɛnɛ bɛ dugubaw lasɔrɔ ani jitigɛ banbaliw bibi na jamana ɲɛmaaw saya daminɛ na olu kɔni gɛn kun bɛ ka jira k'a fɔ hakilinaba dɔw t'an bɛ k'olu sigi sen kan min bɛ se ka to fundeni bɔ kuma o ka sɔrɔla o labɛnw sabatilen don walasa mɔgɔw ka fundenikow kurankow ani jikow olu bɛ se ka nɔgɔya ka bɛn n'a kuma ye nka o nata bɛɛ min ye fundeni kɔni ye o bɔlen don wa kuran tigɛ a bɛ to ka cunjun Bamakɔ Mali faaba kin dɔw la jiko fɛnɛ bɛ o cogo la an ka ɲininikɛlaw sera ka wuli ka jɔ kɛ ka maa dɔw sɛgɛrɛ k'olu hakilinantaw ɲini a ko la wuli ka jɔ kɛba o ye Usmani Zugore n'a ka jatala Baba Keita ye n'anw ko k'an b'an ta in fo kɛ an tɛ se ka fɔ ka s'a danna ni kuran tigɛra anw tɛ ji sɔrɔ wa ni kuran tigɛra parce que ni ji tɛ adamadenya banna o jiko ye mɔgɔninfinya de ji t'anw arazelikaw bolo a t'anw numuribugukaw bolo yan ni faamaw ma ɲɛ an ma vraiment an sɛgɛnna jiko la dɛ tiɲɛ yɛrɛ la kurantigɛ ko ye ani jitigɛ ko ye normalement dɔ kan ka bɔ a la kan ka dabila sabula n'i y'a jate minɛ kuran mana tigɛ i t'a sɔrɔ banabaatɔw dalen don ou bien i t'a sɔrɔ tensionnɛw dalen don bon funeni mankanw ma donc ni kuran tigɛra donc u mago bɛ jɔ ji de la fɛnɛ bon ni ji fɛnɛ tɛ yen fɛnɛ u bɛ se ka ji min fɛnɛ min tuguni sa aussi o ka gɛlɛn tiɲɛ yɛrɛ la jamana kɔnɔ o ka gɛlɛn o tɛ an ka jamana tagabolo ye a bɛ degun mun kɔni se anw ma ni kuran tigɛra an ka nasɔngɔ ni k'a sɔrɔ ka taa so a ka gɛlɛn tiɲɛ yɛrɛ la an b'a fɔ jamana ɲɛmaaw ɲɛna u k'a lajɛ u ka kuranko in kɔni ani jiko tiɲɛ yɛrɛ la a b'an sɛgɛn ne yɛrɛ filɛ n bɛ bidɔn ta don o don diɲɛ don o don ne bɛ bidɔn ta de la ka don so kɔnɔ i galakaw i senw a bɛɛ b'i dimi tiɲɛ yɛrɛ la a bɛ degunba de s'anw ma n'an bɔra so kɔnɔ an dayirimɛ ɲini na yan kuran in n'a tigɛra a b'an ka tile journée nasɔngɔ bɔ a b'a gɛlɛya de a ka d'an ye kurantigɛ in u ka se ka dɔ bɔ a la hali bi quoi o de ka d'an ye Bamakɔ yan funteni fanga n'a ka bon an yɛrɛ dɔrɔn tɛ a bɛ se ka degunba lase jamana kɔnɔden tɔw yɛrɛ ma min t'anw yɛrɛ ye quoi bon tiɲɛ na o yɛrɛ ne ka hakilina ye kuranko la folikan min bɛ ne bolo ka ɲɛsin u ma ne yɛrɛ kelen na ni se bɛ ne ye kurantigɛ yɛrɛ a ka se ka dabila Bamakɔ yan ou bien hali n'a bɛ tigɛ a tigɛlen mɛ ne 30 minutes wa k'a ye an bɛ degunba de sɔrɔ
Zani jite gara ni jite abiga barari. Barat zaga ni jite. Barat zaga ni jite. Barat fuet zaga ni jite. Inya da uruna da falela. Mbe jita lai. Ni mi ma jisoro bi de bunde soro. Sa so ni urumne betike. Ni mi ma jisoro be ta kwal ma jisoro. Fo cin zo mata dele. Kunu yara tigara nyama soro tigara yere. Jima soro. Mo ko mvara ta mo tambo. Jitigara. Welega mamulo kasi welega mbari ba amulo kasumo. Jiwo dora jiga na tigana. Shunu la ngat lenga abo fo wulafe. Bega jisoro ka wasa. Ode kadani. O de b'an sɛnsɛn ka se diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniw lasɔrɔli ma Kolowari jamana kɔnɔ fanga ɲini jɛkulu 4 ɲɔgɔnna ye a lajɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ fara ɲɔgɔn kan jɛkulu ye ka ŋwara da jamana ɲɛma Alassane Dramane Ouattara ka fanga na. U y'o tɛgɛnɔ bila ka bɛn ni alamisa avril kalo tile 20 ye Kolowari faaba la Abidjan. U ko a jɛkulu ma ko Ensemble pour la démocratie et la souveraineté ESD. U ye a sigi senga min ye fanga ɲini jɛkulu 4 ye ani lapasa jɛkulu syndikaw caman ka taa se forobatɔnw ma. Olu de kɛmɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ a kɔnɔ ka ɲɛmaya ta k'a di maa dɔ ma u ko min ma ko Georges Arma Woɲɛ. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ Coalition nationale pour le changement CNC o tɛmɛnen kɔfɛ nin fɛnɛ ye fara ɲɔgɔn kan jɛkulu kura ye min sigira senga alamisa avril kalo tile 20 fanga ɲini jɛkulu 4 minnu bɛ a ɲɛkun na a fɔlɔ o ye Rassemblement pour la paix RPP ni maa min d'o dɔn o ye Kolowarikaw ka jamana ɲɛma fɔlɔ min ye yɛrɛma hɔrɔnya yɛrɛ tu tigɛ Félix Houphouët-Boigny maa min kɛra a bolo minisiri ye waati jan u ka ma ko Laurent Dona Fologo Sɛnɛfɔ den do o ye ale ka fanga ɲini jɛkulu ye o tɛmɛnen kɔfɛ Alliance ivoirienne pour la république et la démocratie AIRD Union des nouvelles générations UNG ani Front populaire ivoirien Laurent Koudou Gbagbo ka fanga ɲini jɛkulu nga fa kelen min ni Pascal Affingue Sandi ɲɔgɔn kan fɔ o de don min ɲɛkun bɛ Abdraman Sangare bolo Laurent Gbagbo masuruna maa min b'an bɛɛ kalata bɛɛ lajɛlen ma ko fɔ Laurent Gbagbo ko n'o tɛ k'ale sen tɛ foyi wɛrɛ la ani denmisɛnnin jɛkulu minnu tun bɛ Gbagbo nɔfɛ ni o ɲɛmaya tun bɛ Charles Blé bolo u ko a ma ko COGEP Congrès panafricain des jeunes et des patriotes o fɛnɛ maaw bɛ a kɔnɔ ani baarakɛlaw ka lapasa jɛkulu i n'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna sɛnɛkɛlaw minnu ni olu bɛ Kolowari olu ka lapasa jɛkulu syndicat national agricole pour le progrès en Côte d'Ivoire SENAPESI a ɲɛmaya bɛ Georges Arma Woɲɛ de bolo a yɛrɛ dɔgɔtɔrɔla ka don RPP Laurent Dona Fologo ka fanga ɲini jɛkulu o fɛnɛ ɲɛmaya don an ka fɔ ɲɛmaya fɛnɛ bɛ o bolo kunnafoniw ye a jira k'a fɔ u ye tɛgɛnɔ bila kɛ bɛnkan sɛbɛn minnu na o dɔ ye ka lajɛ segin ɲɔgɔn o bɛ se ka kɛ Kolowari bina k'u ka cogo min na o tɛmɛnen kɔfɛ maa minnu minɛ bɛ politiki bina k'u kan ni u ko ma ko prisonnier politique olu ka bila kunnafonisow minnu fɛnɛ bɛ yen nɔ ni olu bɛ kunnafoni lase u yɛrɛw bolo o kunnafoni dila ninnu u tɛ ka se ka kunnafoni di u fɛrɛ mɔ bagabagaliw n'a ɲɔgɔnna u ka hakilinaw la u b'a fɛ u ka dabila Kolowari yɛrɛ sɔrɔ ko ta fa fɛnɛ fɛ u b'a fɛ dɔ ka fɔ ɲɔgɔn ye o la ani Laurent Koudou Gbagbo bilali ka bɔ diɲɛ selikɛnɛ ni setigi jamanaw ka kuuribulon ba la ni o ye CPI ye ani a ka denmisɛnnin mandi Charles Blé Goudé. Mauritanie jamana kɔnɔ forobakalata référendum do sera ka dɔn kunnafoniw ye a jira k'a fɔ juillet kalo tile 15 do jamana ɲɛma ni o ye Ould Abdel Aziz ye a ka fanga y'a lase o cogo in de la ka bɛn ni alamisa avril kalo tile 20 ye ka jira k'a fɔ min ye forobakalata min ni fangabulon min wale kelen fangabonda min bɛ wele ko Sénat wasadenbulon min bɛ wele ko Sénat ni olu maaw banna a sariya sen dajiralenw na ni o kɛra sababu ye ka na ni gwɛlɛya ye n'a tɛ se ka tɛmɛ ni wasabulon ye o kumana taa bɛ kɛ ni a ye jamanadenw fan fɛ forobakalata référendum o kumana a bɛ kɛ juillet kalo tile 15 nata kunnafoniw ye a jira k'a fɔ sɛbɛn min kɛra ka jamanakuntigi kalata kɛ ni o ye lycée électoral ye san 2014 o sɛbɛn kelen de bɛna kɛ ka forobakalata in kɛ baw o labɛn fɛnɛ kun bɛ senna jamanakuntigi kalataw tɛmɛnen kɔfɛ u ko fɛn min ma ko révision u y'o fɛnɛ kɛ ni o ye fiɲɛw minnu bɛ a la k'olu furakɛ an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ wasabulon senna maaw kɔni ye a jira k'a fɔ u tɛ diɲɛ ni sariya sen dajiralen ye u la ka sabu kɛ olu yɛrɛw bolo a ti bɔ u ye nka sariya sen dajiralen ninnu kun y'a jira k'a fɔ ni a
manya ko yɛlɛma bɛ don jamana sariya sunba la sena yɛrɛ wasablo o bi datugu pi ka u sen bɔ a la ka na ni a y'a marabolo ɲɛmayasow ka jɛkuluw ye ale nɔna u k'u ma ko conseil régionaux o tɛmɛnen kɔfɛ Mauritanie drapeau o ɲɛgɛnw fɛnɛ kun bɛ yɛlɛma a y'a hymne national ko o fɛnɛ ko yɛlɛma bɛ don o la nka sena mɔgɔw kɔni ma jɛ ni a ye Front National pour la Démocratie et l'Unité FNDU ni fanga ɲini jɛkulu tani la bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a kɔnɔ minnu ye fanga sinamatɔnw ye olu kɔni wuradama kɛmɛ ka jira k'a fɔ u sen tɛ forobakalata la wa u tɛ segi a kɛnɛ fɛnɛ ka ko a ka labɛn. Patrice Talon jamana ɲɛma Benin jamana kunna a ye san kelen sɔrɔ jamana ɲɛmaaya la nka bibi in na ŋwara dabaw bɛ ka caya a ka fanga la ka sabu kɛ min ye fanga ɲini jɛkulu dɔw ye olu farala ɲɔgɔn kan ka jira k'a fɔ don nataw la sa olu kɔni ka baara bɛ bɛn fɛn min de mɔ sa o ye Patrice Talon ka fanga yɛrɛ ka wara de da a la olu bɛna o ka alamisa tɛmɛnen ka jɛkulu wele ko Front pour le sursaut patriotique u ye a jira k'a fɔ bibi in na u bɛ tɛgɛnɔbila kɛ bɛnkan sɛbɛn la ka jira Patrice Talon jamana ɲɛma la a ye min ye san kelen kɛ jamana ɲɛmaaya la k'a dɔn k'a fɔ bi filɛba wɛrɛ bɛ a la min tɛ a yɛrɛ ni a nɔfɛmaw ye o kuma na olu ka jɛkulu Front pour le sursaut patriotique u kɔni b'a fɛ de fɛn o fɛn de bɛ yen nɔ ni o bɛ kɛ sababu ye ka Benin segi a senzabara kɔnɔ u bɛ ŋwara da k'o bali maa caman y'a jira k'a fɔ fanga ɲini jɛkulu caman bɛ a kɔnɔ o tɛmɛnen kɔfɛ lapasa jɛkulu sɛndikaw muga ɲɔgɔn na bɛ a kɔnɔ ani forobatɔnw olu caman bɛ a kɔnɔ Toma Boni Yayi maa min fɛnɛ ye Benin jamana mara n'a fɔ n bɛ o kɔ o nɔfɛ maakɔrɔ caman fɛnɛ kɛmɛ k'i yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ ko in waleya ma sɔrɔ dɔ wɛrɛ fɛ don min na Patrice Talon ye a lajɛ ka se ni a ka sariya sen dajiralenw ye wasabulo la wasadenw na ko fɔ yɛlɛma ka don jamana sariya sunba la bawo ale kɔni b'a fɛ de cogo bɛɛ lajɛlen la jamana ɲɛma ka manda ka kɛ kelen ye a y'a a tɛ kurakuraya ka manda lana ɲini o tɛmɛnen kɔfɛ min ye yɛlɛma dɔw ye k'olu do kiiri binna k'u ka wasadenw olu tɛ se ka wele k'u ɲininka u dalakan na fansi fɛ cogo si la lakana tigilama fɛ hali n'u ye ko kɛ ko min ma bɛn u ka sariya sen dajiralen dɔ fɛnɛ ye ka lajɛ min ye nafolo min ni o bɛ ta k'o bila fanga ɲini jɛkuluw ka bolo ka financement des partis politiques a y'a sariya sen dajiralen ninnu kun bɛ tali kɛ olu de kan nka wasadenw ye a sɛgɛsɛgɛ k'a ye k'a fɔ a ti bɔ u ye u banna a la kabini o kɛra Patrice Talon yɛrɛ sinna k'a ko kɔni bila k'i yɛrɛ ɲini nka bibi in na nin fanga ɲini jɛkulu minnu waramɛ ɲɔgɔn kan bi u kɛmɛ ka jira k'a fɔ olu ka laɲini bɛna kɛ fɛn min ye o ye bɛnkan fanga yɛrɛ de lapasali ye o kumana u b'a ɲini Patrice Talon fɛ a ka fanga décembre kalo la san 2016 a ye hakilina dɔ ta ka ɲɛsin kunnafoni janiso dɔw ma kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna télévision dɔ min bɛ wele ko Sika TV ni o ye fanga sinamatɔ ɲɛma Sébastien Ajavon ka kunnafoni diso ye k'a lajɛ ka o dulon k'a suspend ko k'a lajɛ k'o wuli u b'a fɛ fana cogo bɛɛ lajɛlen la yɛlɛmaw minnu ni olu kan ka se ka kɛ min bɛ se ka to Benin ɲɛda bɛ ɲɛ maaw bɛ se k'u yɛrɛ ye minan wɛrɛlen kɔnɔ k'u ka dugu jɛko 20 da maaya sabati u bolo u b'a fɛ jamana ɲɛma Patrice Talon k'i wada olu la k'o kɛ jamana ye. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ min ye Cameroun jamana fa min ni anglais fɔma yɔrɔ don kɛrɛnkɛrɛnnenya a duguba min lakodɔnnen don u k'a ma ko Bamenda kunnafoni sɔrɔ sira kura internet kundigɛ kun bɛ olu la nka bibi in na kɔni a sigin bɛ sen kan kalo 3 ani dɔɔnin de kɛra internet daɲa na nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na Cameroun ŋaɲaka yanfa ka digi Atlebi yanfa ka ani Aworodugu yanfa ka digi Atlebi yanfa ka yɔrɔ ninnu ye anglais fɔma yɔrɔw de ye kabini don min na nazaraw bi don farafina jamanaw kɔnɔ anglais ni faransikaw ye ɲɔgɔn sɔrɔ Cameroun jamana na ka boso nin jogo in de la u ni ɲɔgɔn cɛ wa ko to mɛ o cogo nin fɛnɛ na nka anglais fɔma yɔrɔ lɔgɔli karamɔgɔw ni a lapasabaw ni o ye avocatw ye kiiri binna k'u ka olu kɛ kun bɛ ka jira a bɛ kalo 3 ɲɔgɔn na bɔ k'a fɔ fɛn dɔ bɛ ka kɛ Cameroun ma ɲɛmaaw fɛ min tɛ bɛn n'i ye baaraw kɛcogo jateminɛ kalanko ta fan fɛ kiiri tigɛcogo ta fan fɛ faransi ta kɛcogo ni anglais jamana ta kɛcogo tɛ kelen ye nka faransi ta ka wajibi boli olu kan k'o fɛnɛ tɛ wajibi ye a kɔrɔ ko kumana ko olu b'a fɛ yɛlɛma ka don kow taabolo la o de yɛlɛmana ka na kɛ wulikajɔw ni mankan kɔtigɛbali yɛrɛ ye fo kana jamana ɲɛmaayaso yɛrɛ siga n'o y'a sɔrɔla maa ninnu da in dama ye kanko ye ni ko wɛrɛ tɛna yirɔ barisabu ka da kan u labanna ka n'u can k'u jɔ ko kumana ko yɛlɛma segin ka kɛ fédération na ni o ye a y'a jamana hali n'a ma tila kɔni u bɛ kɛ u dama ko ni ɲɛ jamana kɔnɔ o ti bɔ jamana ɲɛmaa si ye o kɛra sababu ye Paul Biya jamana ɲɛmaa n'a ka fanga fɛnɛ sinna k'a lajɛ ka internet tigɛ u la kɔni segin bɛ sen kan nin sen bawo jamana ɲɛmaa Paul Biya ye dantigɛli dɔ kɛ min taara lase u ka jabaraninsoba la ka jira k'a fɔ internet a ka sigi sen kan ni anglais fɔma yɔrɔ marabolo 2 ninnu ye Cameroun ni jamana kɔnɔ.
Faransi jamana kono ka bɛn ni alamisa avril kalo tile 20 ye kuma min na ni cɛbɔw bɛ ɲɔgɔn na walasa maaw bɛ se ka danaya da u ka fanga kalifa u la François Hollande tini kanbɔ bilen ka manda wɛrɛ ɲini o kuma na fini kan ne do da ka labila bi fanga ɲini jɛkulu bɛɛ lajɛlen yɔrɔ ko kow to senna min ye ŋaniya jugutigi dɔ ye Bamanjima o taara mugu dayɛlɛ Faransikaw ka bɔlɔnba min bɛ u ka faba yɛrɛ la Paris ni u ka ma ko Champs-Élysées ka polisilaka kelen bɔnɛ ani na ka bila ɲɔgɔn na jogi maa nana masumane dɔ fɛnɛ tɛmɛn dɔ fɛnɛ o ye bali peretu ta aya bibi ngɔni na ko in ngɔni sɛgɛsɛgɛliw kɔni bɛ senna baw Bamanji jɛkulu État islamique maaw y'a yira k'a fɔ u nɔ don maa min kɛra ko yɛrɛ kɛbaa ye a fara o yɔrɔ bɛɛ kunnafoniw ye a jira k'a fɔ maa don maa min lakodɔnnen yɛrɛ fɛnɛ don Faransi lakana tigilamaw ni a kiri tigilamaw fɛ barisabu ka da ka san 2005 a bɛ deli ka minɛ k'a jira k'a fɔ san 15 ka sɔrɔ a b'o kɛ ka sabu kɛ a ye bolimafɛn dɔ boli k'o saga jigi boli ka ɲɛsin mɔbili dɔ ma mɔbili min ni polisilakaw kunbɛn o kɔnɔ o tɛmɛnen kɔfɛ a minɛnen tile 2 yanni a ka bila ka taa kasobonba la ko min ma ko garde à vue o ye lasagoni ye polisiso la k'a sina ka polisilaka dɔ tɛmɛ dɔ ka girin ka da o ka k'o ka maramafɛn minɛ o la ka mugu ci o la o kumana b'a jira k'a fɔ maa lakodɔnnen kun don tuma min na ni a fara wulila ka se a yɛrɛ sɔrɔ yɔrɔ la ni o ye Saint-Martin ye ka taa sɔrɔ a ka so kɔnɔnaw kɔni na min ye ayiwa maramafɛnw ye olu fɛnɛ dogolen kun bɛ a bolo ye maa minnu ye cɛbɔw ye kalataw la olu kɛma ɲɛ a jira k'a fɔ ka bɛn ni juma avril kalo tile 21 ye n'a ma ɲa k'a fɔ yɛrɛmangudu campagne bi kunjɛ ka bɛn ni nɛgɛ ɲɛfalaki ye nka o n'a ta bɛɛ olu kɔni bi tile kelen in da k'o kɛ tasibila ye k'u ti a fɔ k'u bi maa ɲini maa ka danaya da u kan nin bi kɛ tasibila ye ka ɲɛsin polisila ka binɛ ni polisi tɔw bɛɛ lajɛlen ma Marine Le Pen ale min ɲɛ tɛnɛ dunan ni diinɛ ye ale y'a kɛ o kɛcogo la François Fillon Nicolas Sarkozy ka ministre ɲɛma kɔrɔ min ye Nicolas Sarkozy bi u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ kalataw la ka kɛ cɛbɔ ye n'a yɛrɛ bilama kiri ni wɔyɔ bɛ a nɔfɛ ka sabu kɛ k'a to députéya la a furumuso n'a den a kun ye jɔyɔrɔ dɔ di olu ma wasabulon kɔnɔ olu kun bɛ k'o wari nana masumane ta ka sɔrɔ kun tɛ k'a baara kɛ o bɛ k'ale kɔni sɛbɛkɔrɔ mangoya bi ale fɛnɛ y'a kɛ o kɛcogo la Emmanuel Macron min fɛnɛ kɛra François Hollande ka fanga ɲini jɛkulu kɔnɔ ministre ye ministre min ɲɛsin kun bɛ sɔrɔ ko ma n'a labanna k'i yɛrɛ ta bi ka kɛ cɛbɔ ye ni François Hollande nɔfɛ maa caman fɛnɛ kɛ mɛ ka bɔ fanga ɲini jɛkulu ka maa dajiralen kɔ Benoît Hamon ka taa fara a ka Emmanuel Macron ale fɛnɛ ye a kɛ o kɛcogo fɛnɛ na o de fɛnɛ bi dansigi bamanankan kunnafoni na min farala ɲɔgɔn kan ka lase aw ma kunnafoni diso ɲɛmayaso fɛ ka bɛn ni kuma in ye ka wale ɲuman boli kɛ ka ɲɛsin aw ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw minnu gɛn kun bɛ ka ɲɛmada ka ɲɛsin a ka jabaraniw ma walasa faamuya bɛ se ka sɔrɔ aw fɛ Seri Fila TV bamanankan kunnafoni na laseli wɛrɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan'o cɛ a kan bɛn diɲɛ waati wɛrɛ n'Ala sɔnna ma